Foli ani tanuni o b'aw ye an minnu sɔgɔlen don Actuel Media jabaranin na. An b'a ladɔnniya k'a fɔ nin ye a ka dɔn kibaru kɛnɛ sigilen ye. An b'an ka kunnafoni daminɛ ni an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ kibaru ye. Kunun kalo tile 7 san 2024 an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ n'o ye Colonel Assimi Goïta ye. Ale ye an ka ntolancilakɔrɔba dɔ bisimila ni a tɔgɔ ye Seydou Keita. Ɲɔgɔn ye tun bɛ tali kɛ ka ɲɛsin an ka cɛba in ka baara kɛlen dɔ kan n'o ye usine ba dɔ jɔli ye Sanakɔrɔba Kati kafobolo kɔnɔ. An b'a ladɔnniya k'a fɔ ko nin ɲɔgɔn ye kɛra an ka minisiri ɲɛna, minisiri min ka baara ɲɛsilen don an ka jamana ka usine ko ni a jagoko kunna ni a tɔgɔ ye Musa Alassane Diallo. Jamanakuntigi Assimi Goïta ye foli kɛ ka lase Seydou Keita ma a ka wulikajɔ ni a ka cɛsiri n'a bɛ k'o min kɛ an ka faso ye. A y'a jira k'a fɔ fɛnɛ k'ale ka gouvernement ye cɛsiri kɛ ka sigi dɔ bila sen kan walasa ka sɔrɔ ni yiriwa sabati an ka jamana kɔnɔna na. Kunnafoni bɛ taa n'an ye an kɛrɛfɛ jamana na. Senegali kunun kalo tile 7 san 2024 Mauritanie, Gambie, Guinée-Bissau kɔfɛ Senegali jamana ɲɛmɔgɔ ye pankuru ta ka Côte d'Ivoire kaw fɛ yen sɛgɛrɛ. A kunbɛnna Côte d'Ivoire jamana ɲɛmɔgɔw fɛ. A bisimilalen Ivoire jamanakuntigi fɛ Alassane Dramane Ouattara. U kumana kɛrɛnkɛrɛnnenya na politiki mankan bɛ sen na n'a ma deli ka kɛ n'a bɛ an ka farafinna tilebiyanfan kɔnɔna na ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la. Ani Senegali jamana ɲɛmɔgɔ y'a jira k'a fɔ k'ale bɛ kɛ cɛsiribaga ani bɛn sinsinbere ye farafinna tilebiyan jamanaw jɛkulu ani Sahel jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ. An bɛ taa an ka jamana kɔ kan. Gaza kɔfɛ jama kaburu n'an b'a wele nanzarakan na ko fosse commune ale saba yera Al-Shifa dɔgɔtɔrɔso la. Jama kaburu minnu sɔrɔla dɔgɔtɔrɔso la Gaza marabolo kɔnɔ olu hakɛ cayara ka se 7 ma kabini ni kɛlɛ daminɛna ka kɛɲɛ ni sigida gouvernement ka kunnafonidilaw ka kunnafoni dɔ ye. An b'an ka bi dɔn kibaru kuncɛ ni farikolo ɲɛnajɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya ntolanci ye. Kunun kalo tile 7 san 2024 n'o kun ye Ligue des Champions ale demi-finale ye Paris ale ni Dortmund ɲɔgɔn cɛ. Kunun Dortmund ale ye sebaya sɔrɔ Paris kan 1-0. O bɛ kɛ sababu ye Dortmund n'ale bɛ taa Ligue des Champions ale finale la. Nin de bɛ dansigi kɛ bi an ka dɔn kibaru la. An b'a bɛɛ lajɛlen fo a ka ɲɛmadali la. An b'a fɔ k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.